Sotele lajɛbagaw an ka folibaw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka kunnafoni waati filɛ nin min ye bakuruba damadama ye olu filɛ nin ka ɲɛsin ayiwa nɛnɛ min bɛ sen na nin waati na ni ale ni santaw ma kɛ kelen min ye karo k'a fɔ finiw nasira la kɛrɛnkɛrɛnna fini girimanw wulikajɔ kɛra ka kunnafoni ta olu feerebagaw fɛ ka taa se min ye carte nina ale fɛnɛ sɔrɔli ayiwa sigida gale kɔnɔna na kunnafoni ɲinina ka ɲɛsin o ma min ye ayiwa seko ani dɔnko ale hukumu kɔnɔna na sa min ye karo k'a fɔ yakuyate ale ni muso tele ye kuma ɲɔgɔnya kɛ muso tele kanubagaw an b'aw fo aw bisimila a ka kunnafoni kɛnɛ kan ka ɲɛsin carte nina ale sɔrɔliw ma min ye ayiwa gɛlɛya o bɛ maa caman kan a sɔrɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu kabiri a dabɔra ni olu ma fɛn sɔrɔ a la wali kelen minnu ta ɲama tununa u la sigida gale ale meri kɔnɔna na min ye muso tele a wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ayiwa o kibaruya ma min sɔrɔla ka na o la Chaque Amala Ture ale ni Umu Sako fɛ an ka ɲɛmadaw fɛ tuma dɔw la mɔgɔ 400 fo ka taa se mɔgɔ 500 ma u bɛ se anw ma yan carte nina ko la dɔw bɛ bɔ quartier wɛrɛw la i n'a fɔ commune wɛrɛw commune 4 commune 5 b'o la ka na anw fɛ enrôlement la n'u sera an ma an b'u ka enrôlement kɛ sabula an bɛɛ ye maliyɛn de ye gɛlɛya bɛ baara bɛɛ la mais o t'an bali ka an ka baara kɛ a ɲɛ ma ni erreur kɛra i ka enrôlement la i bɛ se ka segin ka na n'a ye n'o y'a sɔrɔ i m'i tugu k'a falsifier barisa o caman bɛ kɛ nin wagati in na dugu in kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye ayiwa pankulu jigi kɛnɛ ni a bɛ fɔ ale ma ko zone aéroportière ayiwa min ye olu so minnu tun bɛ o yɔrɔw la sa ni olu tun tɛ sariya kɔnɔna na olu kɔni cili baara daminɛna kunun ayiwa minisiriso min ɲɛsinnen bɛ ayiwa dukow ni dugukolokow koɲa ɲɛnabɔli ma olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se ayiwa minisiri min ɲɛsinnen bɛ ayiwa lakanako kunnafoniya ma jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ye muso tele tɔgɔ la sa min ye o kunkan o kibaruya Umu Sako Awa Jabate min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ k'o lajɛ an y'a lakɔlɔsi kunun sɔgɔmada joona la mɔgɔ minnu ka so bɛ pankulu jigiyɔrɔ kɛrɛfɛ n'an b'a fɔ ma ko zone aéroportière olu so ninnu caman cira an ka jamana faamaw fɛ o de la an wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka kunnafoni caman sɔrɔ an ka baara ye ɲamacɛ de ne tɔgɔ Bɔkari Jalo anw ye GIE de mais an tun bɛ ɲaman bɔ yan nɔ vraiment an bɛ bɔ mun kalama u nana yɔrɔ tracer ko yɔrɔ feerela olu fɛ ko Adama Sangare de y'a feere an ko ma ko nin ye provisionnaire ko k'a fɔ ko non ko Adama Sangare de y'a feere ma ko jamana ka mɔgɔ lasigilen don donc ko janfa t'a kɔnɔna na an bɔra mun kalama an ye machine bɛ ka cɛ bi sɔgɔmada na ani kunun vraiment o y'an dabaliya ban kɔ bon a dun kɛra tiɲɛni de population ma parce que wari min donna yɔrɔ ninnu na n'i y'a da ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ vraiment ɲɛtaga t'a la kɔtaga de don o kɔni ne ka hinɛ ka fɔ jamanadenw ɲɛna bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bɛ se ka min fɔ yɔrɔ cili kan bon yɔrɔ kɔni cira faamaw de y'a ci mɔgɔ ni fanga kɔni tɛ filan ye mais an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka dɔn k'a fɔ c'est à dire yɔrɔ nin filɛ nin ye an mana ten k'a ye ko kɛnɛjɛ don k'an ka kan k'a jɔ c'est à dire papier dɔw de fana dira an ma a sanna de bon ɲɛmɔgɔw fana ka yamaruya papier de b'a kɔnɔ ni maire ye yɔrɔ feere ma a bɛ komi ɲɛmɔgɔ y'a feere ma est-ce que y'a faamu donc hali n'a kuma ɲɛ k'a bɛ ci u tun ka ɲi ka sara anw na c'est à dire nin y'an ka nin waati délai ye san'o cɛ a ye yɔrɔ libéré pour que an bɛ se ka n'an ka baara kɛ mais o man ɲa la aw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la u ye bolofɛnw bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a fɔ k'u sera a ma ko min ma kɔnɔ o tɛ yen donc n'u kɔni sera a balen ye donc an ye gɛlɛyaba min sɔrɔ a kɔnɔna na o y'o ye est-ce que y'a faamu bon aw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ yɔrɔ la a bɛɛ ye ɲama ni fɛnw de an tun y'a jɔ an ye nettoyagew kɛ pour que jamana donda bɛ se ka sanuya mais o ko yɔrɔ nin man kan ka di mɔgɔ ma n'a man kan ka di mɔgɔ ma sariya y'o ɲini normalement papier man kan ka sɔrɔ a la ɲɛmɔgɔw fana bolo tuguni k'a bɛ feere mɔgɔ wɛrɛ ma minisiriso min bɛ dugukoloko kunkanko kunna n'o ye Jɔnkɛ Jara ale ye ladɔnniyali kɛ k'a fɔ ko nin wale nin bɛ ka kɛ jamanadenw yɛrɛ de kama sabula ko pankulu jigiyɔrɔ man ka kɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye o kɔfɛ ka ɲɛsin nin waati in na nɛnɛ min bɛ sen na ni ale ni santɔw ma kɛ kelen ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya fini minnu ni o ye fini girimanw ye olu lahalaya bɛ cogoya min na sugu kɔnɔ nin waati in na min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ bon ɲinan kɔni an ka marché ma fɛngɛ ten kosɛbɛ nɛnɛ ma bɔ kosɛbɛ bon marché ba ma kɛ ɲinan kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ an ye feere kɛ mais
ina amake ina fo salon ta o koni abe cheni do amu de war do ne me jago fe na blale mi bula ta kasa abe cheni do amu de o kai no konye kwa baro premier na fro ko premier koni o ye fe nyuma de kwa au deuxième choix o est passable au troisième nous ne médium ni quoi moi batte mon nous be faire you faire ka don soro le troisième nous da troisième nous wa woro wa du wa nani ke metu ma premier nous kon 60 000 55 000 là au deuxième 40 000 50 000 bo do fene bena na kasife fene ko para ko am fene ka cha ko sobe awo kon be bo fam be fe di kana bo fam te fe anga to jamana de ka ko yoro be kana sa mala mo da bu yam mene fe vraiment anga tilaw ko na friperisa parce que wakati do law anga friperi to ko coronavirus bala ça c'est zéro coronavirus zéro friperila coronavirus foi te friperila ko na yugu sa yugu numéro 1 di ni fini misa yugu la bise ka santanga ka so ma no mo warela mais ni fini wala sa ibu no ye mo bela mais you koni c'est unique vraiment bo amro su bebe yugu be se ka sa yoro mina dre pas de kana ta allergie bela te bana de la foi bon ami ala fume atina fo koroli nina nene marketing ko sebe nina nene wona marketing ko sebe bon on mi ala fu aparga ka na parce que mo ibi musoro jengono kana jo ala ko ala be mundima kana jo la ko dumbe na kuma du sambe na ngamba suno mina nene ko ni na magena fo temeli na fo koroli plover na fa woni na fa bare wala parce que plover be sans flag mo ni a san yula ali sans flag mo ni ere do ni ere la ni mena ni blu ere ma peut-être ni sangere ni ere ni la iba do ni faruru sutura parce que nene na du do ma kulu ci be do la ma bo surtout du do ere be no nene be no turu ma bon plover gon do mu ni faruru sutura nene ga ni minatin ko sebe no nena ona fare ala bo abe mo ay pardon ay shagiton minye lakol karamogo munun be aywa ni olu be marabolo ka humu konna na olu ka lafasali ton jekulu olu kunafundi ke aywa minye kuka ne sogoya ira ni bataki bora aywa arabado janvier kalo kleta ni saba minye karo ka fo lafasali ton jekulu mun be lakol karamogo tokola munun be aywa marabolo ka mara konna na ni oye les enseignants des collectivités uye kunafundi ke ka ira ka fo minye aywa banamenuye ubeka osoro kuka bara utabulo la kenengerene ya sebe nasraw fe munu be se ka uka bara sanayele ka se ka asabati minye ni jekulu kofole ni ulu be wele ka fo les syndicats de l'éducation signataires du 15 octobre 2015 ulu minye u tegeno blake bengan sebela kabrin octobre kalo kleta ani duru sam bafla anita ani duru minye uluka jekulu ya ira ka fo fe min koni wulika joy na o sabati sanga ani wati bela jelena ka se ka uka layinu sabati minye wule kan saka bla ka tonde chema ani amsuman bela jelema minye wulika jo hani chesri o ka se ka to sena wala sa uka layinu be se ka sabati mali kono ni wati na minye coronavirus ale jatew fleni ka keni ni wati na saminye ma ba wolonfla ni kema wolonfla ni bishegin holude bana kisain soro holu chema mamunun kenayara hoye ma ba duru ani kema nani ani biduru ani nani mamunu be furakella ni wati na hoye ma ba fla ni kema saba ani muka ani woroy akira sababu ye kan mamunun taya mali kono hoye ma kema saba ani ma wolonfla l'americain jamana konna na minye aywa Joe Biden ale mini ale ka silu kan ke janvier kalo kle muka na toyna ale kumana kayira ka fomi jamana na fasoro sra hani ayakubani miliard kele ni million keme kononton dollar warla ka kon kle woronye haka sigili haka masake sigilan kono Joe Biden l'americain jamana konnana ale kumana kayira ka fomi aywa l'amerique yere asoro bosun srawe mi ana fasoro srawe ale konena fereke mi miliard kele million keme kononton aywa milliard dollar warla kaseka o labla mi karo ka fo ka labo l'americain jamana konnana wala sa gelea mimbe sina ni watina aywa o beseka kele chugamina aywa kerengerena mi
ye Joe Biden a y'a yira k'a fɔ a n'a dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ ka se ayiwa gwaw ma min ye i ka dɔn k'a fɔ cakɛdaw ye misɛnmaninw ka taa se kunbabaw ma ale ni i ka dɔn k'a fɔ min ye ayiwa bagajiw ye ni o ye ayiwa coronavirus ale vaccin ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o sɔrɔ lafiya la cogoya min na min ye nin jamanakuntigi kofɔlen a ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ ayiwa min ye u ka sara ye sa ni o ye salaire fédéral ye a n'a dɔ fara o kan min ye o dugumada ye ka se ka na ayiwa $15 la lɛrɛ o lɛrɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ Joe Biden a y'a yira k'a fɔ a ye layidu minnu ta a ka yɛrɛ kofɔ waati kɔnɔna na layidu ninnu a n'a a bɛɛ lajɛlen timɛ min kɔni ye a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ limaniyalen don ka taa se a bɛ layidu min di o de k'a fɔ a bɛ fanga ta waati min na ani ayiwa min ye baara o bɛna sabati bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ lamɛrikɛn jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na seko ani dɔnko ale hukumu kɔnɔna na min ye ayiwa Yakuyate ni ale y'an ka futinɛ yelen muso tele ale kuma ɲɔgɔnya ayiwa min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ an k'o lajɛ ne de ye Yakuyate ka bɔ Segu ne mamuso ye Bɛna Dante hali ni mɔgɔ min m'a ye i y'a tɔgɔ mɛn ne fa ye Modibo Kuyate n fa ye Babaye Kuyate ne ba ye Tata Bambu ye n ba ye Daso Kamara ye n ba ye Kɔri Kɔnɛ n baw ka ca n faw ka ca donc n bɛ dɔɔni fɔ ne ye dugu 2 ya de ye n faw bɔra Kayi Medine ka taa sigi Segu donc ne ye Kayi ka ni Segu ka de voilà o de ne donna dɔnkili la cogo min na ne mamuso de tun bɛ dɔnkili la Bɛna Dante nka ba de tun don presque Mali kɔnɔ hali ni mɔgɔ min m'a ye i y'a tɔgɔ mɛn Segu yɛrɛ mɔgɔ ka dɔgɔ den a bɛ génération min na même n'i ma i b'a sɔrɔ i mɔkɛ y'a f'i ye ou bien i fa y'a f'i ye donc a y'an ba kelen de sɔrɔ Kɔri Kɔnɛ a ko k'a ti fɛ a den ka kɛ dɔnkilidala ye ko parce que fo sigi den kelen cɛ donc an ba denmuso filanan ye Sadio de Sadio kɛra dɔnkilidala ba ye Sadio Kuyate ne yɛrɛ ka karamɔgɔ ye n b'a fɔ kosɛbɛ madame Dosoba donc ne nana o la ne tun ka dɔgɔ ne ye mɔri kalan de kɛ ne ye franco arabe de kɛ n tun bɛ mamuso bolo n'a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ n bɛ taa kalanyɔrɔ la a b'a fɔ ko n ka na n nana to ten ka to ten i b'a dɔn ni jeliden kɔni ye wari minɛ daminɛ jeliya wari minɛ daminɛ o kɛ man di ka kalan kɛ tugun dɛ ne nana sɔmi wari la n ba ye Bubakari taara émission dɔ la Segu ne de tun b'a la k'o tigi ka dɔnkili laminɛ a ko est ce que min bɛ kɛ ka dɔnkili laminɛ a bɛ se ka dɔnkili kelen da ne ko awɔ n ko n bɛ se k'a da ne y'o dɔnkili da o nana bɔ télé la Bamakɔ o y'a sɔrɔ ORTM tɛ RTM de tun a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ depuis o nana bɔ a diyara mɔgɔw ye dès lors n nana n ye artiste et sa musique kɛ a wagati y'a sɔrɔ Ala ka hinɛ Zumana Yɔrɔ Tarawele la a tun tɛ denmisɛnnin ta o émission na ka fɔlɔla ka ne de ta n ka âge la k'o émission kɛ a y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ n tɛ tɛmɛ san 14 san 15 dès lors Ala ni ce fo ka n'a bila bi la ka furu ka den sɔrɔ ka diɲɛ jamana bɛɛ kɛ dugutaga dan ye ka taa ɲɛda Maka ni Madinɛ kan a tɛ tɛmɛ o kan donc n bɛ Ala barika da ne y'o dɔnkili fɔlɔ de da Dieu merci a doni bi cɛ n ma jɔ dɔnkilida la Ala ni ce don min komi bi album 4 de bɛ ne bolo ne ka dɔnkili caman bɛ yen a caman bɛ da n yɛrɛ la dɔw bɛ da mɔgɔw la par exemple n ka dɔnkili dɔw bɛ yen n b'a fɔ a ye dɔ bɔ la ka ca a ye dɔ bɔ la ka ca n'ale ma dɔ bɔ la nin bɛɛ dun tɛ jali de ni sɔn ye n b'o da wagati min na o kɛra n ka divorce kɛra n furu wagati n cɛ ma maliyɛnw ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ kuma cayara ka caya n yɛrɛ n sigi ka nin da n ko mɔgɔ kelen sɔn caman n ko nin bɛɛ ka ca ne kelen ma o ka dɔɔni bɔ a la a bɛ se ka kɛ dɔ ye sɔn ye mais sɔn kɛmɛ mɔgɔ kelen o ka ca n ka n diyaɲɛba kanu ka di ne ye o dɔnkili ne cɛ de y'o dilan k'a diyan Super Biton tun b'a dɔnkili da cogo dɔ la Prince ko ya est ce que n'an ye nin yɛlɛma k'a kɛ
n diyaɲɛba kanu ka di ne est ce que a tɛna diya mɔgɔ ye n ye dɔnkili caman da diyara mɔgɔ ye mais depuis n ye dɔnkili da daminɛ n ma dɔnkili da dɔnkili min diyara mɔgɔ ye ka tɛmɛ n diyaɲɛba kanu ka di ne kan hali sini a bɛ lamɛn. Muso Tele kanubagaw nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Muso Tele ale sugandili la an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah.